talan samela quoi do yal ngata muso ra fu kata blo so kono ne betere blo kono quoi amela wala sikatala gausi sum dima kigata amna ilmo sugala namuri yelmo abargale boy o jarani boy ameta anti mani an vena bebeta na moronya na boy gausi ni che boy dentro ndaro mo fi shiri nkaisa ala figa ala barka dasa amboto teni lo asila o te alhamdulillah ye ala de gausi ni sara boy Chama ba ko ni ne miri ka barigale namur ni nyana boy alhamdulillah ni te foye wala furu kon la nbe bala ne o fi namuri furu bala ni oy de bunke afora ko ere bala ere tanabala ni ere be obi ere ke ni ere tanana na fene aba kuni nyonya abuka tibe teme afra limani adroni ire fene ga limani ala sona abinye ni bebe ba mi bon segen bena ni ala kira jena manga doge to ni nyana boy abarigale no pole jaye ne ntesu no kashina wali ntetu ngashina ni nyana toro ni jarane boy ala ga sigore ala ga barigale Typhoon officiel, la magie du cinéma africain présente dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Nana nini kuni mamnete namur du tan namur beno walle tan ne restaurant bari dola buratu nani fi namur buras ka do goni ni sura sige me nyokon fe na ne te fo sura sige ka do goni namur be nyokon fe namur dum kadni ne te fo namur ka tagan to tanu ko be ke to hodi ni mala danga de be quoi tan namur kon kadni te namur toy dereme kele atan namur ko ali fla nesa namur kadi nere be ala de la bindu ke bobolo mi fene be anno kame dundala ko nyini talo be ta inoro namur kelena dereme kele to bolo kon ba kala ma ko bindu ni namur furle no nyoma kon bodo namur kadi namur kadi sura sken flen kolholo warbe sura su iti glola oli islamé ni ame ko islamé wartigi de kodone ala nebi fodi bargada ko ni muso ni may ndona ne jibi goro adura ne jibi goro ala nebi fodi bargada ko wa fena chere na de nes a che ko sna ga jale tindo T'as vu ça? C'est pas possible, non? C'est mana gak kena boy? Je flotte. Il va donc. Ala kan ta gara hero mana ko ina. Me sunu yirendo. Ko Koulibaly Djeneba. Rajen ka bakule munye daraka tron ngire ta do fon fe do ako jaranyeti Djeneba ya c'est le maire on va y aller ok on na je na so bi mi do ta finira dilema ne sa lo ko ne dilema koi to dita wallahi ala de ni mi me do ila petit ko ki changer ya me ala e do o ke ko le ntana ala e do no de me ta ila ko ya me bena so ko ni ko ila ki changer namur biriga wulla ko tere wote islami nyene matali
waritigi de ye silamɛ tuguni kɔ sa waritigi kɔ ni nafolo b'a kun tan namuru dun ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ wale namuru ma namuru hɔrɔn ye ne tɛ fɔ namuru ka bɔ nin ka ko kalama ka ni namuru ka ko dabila namuru ka di ne ye ba de tan namuru ka di an bɛ solution ɲini namuru ko la e t'a fɛ u ka bɔ ɲɔgɔn ka ko kalama yɔrɔ ne tɛ fɔ ka bɔ mais namuru de bɔra kalama e t'a fɛ namuru fana kɛ bayila yɔrɔ awɔ namuru de ka di solution bɛ ne bolo la tan o dun bɛ diya ne na n ko solution f'i ɲɛna Voilà, mais quand information sur image téléso belle de graphe ça téléso belle de graphe bon retard donc coup d'état in joma ko jone ako ke olu ko ma fofo kulwale anga duwa de ke ala khadisma ka furay anta kala here sina era ke chugo na ke chugo ni coup d'état ko infole ana mo ke sina no so me paso ko ni ame joro me am ke to de Dani yɛrɛ ma nɔgɔ ko i b'u bɛɛ dɔn o dun bɛ jɛn ne ta ni kɔni y'a kɛ o cogoya la namuru bɛɛ tugu i kɔ de ko wuluni ala ko ye namuru ka di ne sa ne tɛ fɔ namuru ka tan namuru hɔrɔnba de tan bintu kɛ bɔ namuru kun bi lafiya min bɛ ne ka o la ala de b'a dɔn n'i y'a ye ne ni solution f'e ye e ka t'i sigi a kun e ka dɔ ta tɔɔrɔya la bintu kɛ bɔ awɔ o kɔni don dɛ ne bɛ fɛn bɛɛ f'e ɲɛna sisan ko dɛrɛmɛ kelen tɛ bobara gulonni nin kun a t'a ko a t'a ɲɛ e ta namuru kɔni sɛgɛn kɔni b'a la bi o ye tiɲɛ ye nka wale namuru ye hɔrɔn namuru ye mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye wale hɔrɔn don namuru filɛ nin mɔgɔ tilenenba de don mɔgɔ ɲɛnama de don hala bolokoliya tɛ sa bon mugu ta do yɛrɛ jɔn de b'a ko ɲɛmɔgɔ ala fɔlɔ mais a bɛna ɲɛ alors sinon i yɛrɛ i famana i tɛ i ka fɛngɛ ninnu yɛlɛkoni ninnu blague ninnu i famana i tɔgɔ alisa e bɛ yan mais bon n'a fɔ cogo di yanni an ka na e yɛrɛ ma fɔ ko yanni n ka na kunkolo sufɛ nin ko en tout cas donc o de nege b'i la bi voilà i bɛ se ka blague dɔw fɔ n ɲɛna saba cɛ ala sisan yɔrɔ mama ba tun ye arasa denba de ye mama bamuso oui e ko don dɔ la han an tora kulonkɛ la wuladaani fɛ oui a y'a sɔrɔ a ye to kalaya na la ko ɲuman an kɛlen kɔrɔ k'o dun k'an fa waati min na sisan an ma kulonkɛ daminɛ yan a ka lɔgɔ de tun tonnen don kɛrɛfɛ quoi an de taara ka taa kulonkɛ daminɛ an camanba ani binu ninnu anw de ye sa ye sisan anw bɛɛ siran na kulubali sa o kɔni o ye siranɲɛfɛn ko bon o waati denmisɛnniya tuma na an t'a dɔn yɛrɛ siranɲɛfɛn yɛrɛ ye sa yɛrɛ an kɔni b'a dɔn tɔgɔ dɔ sa anw de girinna dɔrɔn ko makɔrɔba n ko sa tɛ nin tan k'ale ni dafalen sugu dɔ bɔra so kɔnɔ ka na ala i b'a la k'ale k'i mɔgɔ bɛ ka nin jugu kama cogo min na ka na ka n'i don bereke dɔ kɔrɔ ko ɲuman i n'a fɔ k'a bɛna sa yɛrɛ bɔ baara la sisan Daga Kulubali bereke kɔnɔna tolilen de don bubaga fɛ a ye bereke kɔrɔta yɔrɔ min na ni bereke ka kari cɛmancɛ la a n'ale yɛrɛ ka t'i bɔ k'i bin k'i sen fila sɛnɛ sa yɛrɛ kɛrɛfɛ siɲɛ kelen an bɛɛ ko makɔrɔba binna donc ale ma sa sɔrɔ a girinna ka wuli anw de kama sa tɛmɛna ale senkɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye mɔgɔ min nana aw sobili kama aw b'a ta kɛ o mɔkɛ bolo mais a ma bien e ça faga sera bɔ ka bin na non o ma ɲi dɛ madame ɲɛma dɛ courant mɛnɛ tan dɛ parce que cɛ fitini dɔɔni yɛrɛ bɛ yen dɛ voilà clim kala ni ne yɛrɛ nana ni nin ko min ye n kunna tantɔ madame yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ ko ye jamana ka kana ko fo n k'a jɛlɛ oui ça va voilà madame il y a ba ye ni do ka muso do do a yɛlɛla la sa an bɛ yɛlɛ la kɛ jo information kura masa kɔngɔ bɛ ɲini ka na bi e ɲɛ tɛ binu halaki cogo la namuru kɔni mɔgɔ ɲɛna wa namuru ka di ne namuru ne y'a f'i ye cogo min kɛ a k'o cogoya la n'ala sɔnna ma a b'a ku pile la beauté ça c'est qui là la muso kurata ne ka sokona tata
est-ce que la señorita Barakela Tata la poteta Kubeta kobero kobe shuna aro kobe shunaro amba atasa bagosharo amba gosharo la poteta la pote courage. Eh Michel, tu fais quoi ça? Ça c'est quoi? Hein? Ça c'est pas ça. Hein? Non, mais ça c'est pas possible. Donc, coup d'état est grave à l'essayer. Ninjamana yi koni. Tout le monde qui va courage bichamana. Ni matani kibare fama yala. Ni nyala wei, iti matani fama yala. Ni jala ne wei, ala dagan ke wei. Iki bala kami fo. Hein, madame? Comment Jandis? Ah, ayi. Kat ko ni ma chugudi. Madame le doni fo. Ikunde dagara yi wurani. Ha? Bi télévision fo chugudi ta. Ayi, akayin tansa. Ikunde takera jamana nyagam ne fa de golo ka kala refne bina ne re ko fene be nyagami. Wal ma yere bina kude takene la no kulubani. Cherra. Ha? Madame jotala fa me ba do en activité ou glon lo jamana. Oh, glon la ke ame dowri ke an sey dowri. Ay mako be sale nu ali yere mako tena tuguni re ko jamana nyagami. Ne ga madame non jotala. Ah, il doute blague wore nya fona tuguni. Blague wore nya finya. Ay ne ba do sa ni so ni dusu kase do rom na dro lu poni ndro ne kade bon nya mesa nya ba nga fa ko itu ya. Anga fa ko itu. Comment dirais-je même? Mais o ya mo eta dire. Oui, maman faré de. Amouré. Ko di sa ko to fona tala de. Ah bon, abi ni ngake sa ko ni. E ko ko ngakudi ja kuma bla e be kana ni sa. Nga baro ke baro me be sra sa nya. Ay mo ko ta ko na chobata. No, baira ni sa do na so ko na no sa e be kilo san. No, ay. Ko anga brigide to ne mo anga so ko fe abi ni nga brigide ke me flago. Ni te orekiare. Chezo muso para orekiare. Ane tara masana de kelege jigira duna brigide ngola bo anga kila ngo yesade. Andulla kata no fe ngo bakoroba ngo sa duna brigide wola ko. Bakoroba a chesri na ka furuki ay kunma kana fabi tufa. Kana brigi beta kilin ato be arranger. Brigide totora brigide kelen be mi yele. Ya kelege jigi bolla ka do de la sisan. Ale mani biri sisan ka bota. Kelege jigi fene yi pandora ki nora ale woro la ka do furuki atono na fe. Kati bara ale disi la. Ha? O ba ko. Tamo di. Amna faka sisan. Tamo di. Ah, ente kuma ifere na la to yela ko binye finya na i mo ni so jale mi mo ko no la ko amna yela. Mais ça fait rire, mais comme demandant tout va. Ya. Mo ga ko fo al dimba di wallahi. Ay, fuerte. Ko mi jitoro. Donc on tra le wole sisa no ngaka na ngo sa do na brigide wala sisa le yire ke check se baye ko ni masa. Ale na muso be ma ga klinya. Ese makro mauli ga boss no la. Teta la je, amanga me de. Amanga be ga taleta makro. Amanga be so la le. Na le dum la be chende ke. Afone soro ka dira ko atila mo ko atune joro bare soro armée konna la. Akun kera general baye sabula jamana nyama tinye akadana ya ta akada aka. Ame wakati mna yuko bibina. No jamana nyama ko ya akadana bla. Nga nyine no be sina yasa ka seka. Moto irake. Moto nya moto ira. Soro akutola ana oda au. Kurita kera obi yela la camera obi ka ira mo ko ta do jon akalbi. Tigi ira nanga do nga jamana mena kalfa mo ko mina sawe. Ito dubela ko ya no. Ni ma fara ni bitu chela. Ni ilo foleta. Chéri, ni te ko dura be ko jugu yiri. Ite ni bitu galsi. Ino pa gra jugu. Itu se bale kan na muri dina. Ha? Ini se ke dawo. Kana kuma ni sa. Ya me ga ne.
Kuma surabe ce ne mun fece. Ya sara da lafiya. Ne mun fece ne ka surabe ce ne. Ne ya ce kuma rifonia. O me ne tenna ni ne ce in ya tala. Ce o tura wa ben doa. In ya tala. Ne ce jugu sabo. A jugu sabo. Ki ta sara ne ce ma sabo jugu sabo. Ki jugu sabo yera. Yuru mi ka fo ko ni jugu sabo e me tura a jugu ba ni ni ma fara ne bintu ce la. Ni te ko jugu la ni ya me ba da ni ce. Ai sai ni ce ni flar bi ba wo ce ko ba ce ko. Ni ba ce ko ne ce jugu la. Ni ma fara ne ni ma ni ka fara ele se Bukari jara nga foli biesa lala dunuya lala ye horoye ko lala ye horoye jigi tugu masa ye horoye ke aha ni nana boyla uzubi sarama ni nana boyla ke lala ye kandiye ni nana boyla saliya wolode ye waraye awa wolode Fatmata wolode ye kandiye jeni mu wolode ye warabahe walela inyo manta musolula inyo manta tebalula inyo manta musolula inyo manta ke nila na boyla sebu woloba ye horoye asa woloba ye kandiye umaru woloba ye kandiye nina na boyla burayimi woloba almami woloba ye horoye nina na boyla ke walele inyo manja musolula walena loni bila kuluni loni bila sake na foranga musolu welela de nebina joni le welela nebina lala le welela kuna foranga tifaru welela nebina lala le welela fata wolode iye kandigi he inyo manja he lala ti alaye Walala tikiraye amana minfo alala mana minfo alaboke fama alaboke sa walala loni bilake loni bila kuloni loni wa ubila iri loni bila sake ate korobo ni muso inti korobo de biya masaya tamake masaya tama Tama be loni kuma fola utise loni na abada loni bila ni kunu na flile no ibita la fe abese loni na iri loni bala na gera femfe ibita la fe amana ke kunu na flie ibita la fe abese mini goro were dala digoro ne go fe ate korobore ni musondi korobo madamu jalo ye toti karaba madamu jalo toti karaba de walena toti karaba murge furmuso ye horoide loni ti karaba wa toti karaba de tifuni fonye walena tifuni fonye ke ibramuso sara fonye ke Saraye horoe, inyani mingewa, iye toro mingewa, lala inyani mingewa, akokera herebi, akokera here, olala o, iye horoe jitu masa, iye kandegi, fantanu jiba, iye horoe, yetimide unjiba, iye warabae, benge fonye, able fonye ke, mamadu fonye, Mamadou fonye sa Brahma fonye Ibenge Brahma fonye ke Brulei fonye Uye horo ena chibalu chela Sare Manaje fonye Manaje siribari fonye Esibe fonye ke Uye horo e Itiri muso fonye Ni horo e ditu mansa Yati mede unje